Mbalima o anya kuma très urgent. Billet dimanche 11 septembre 2022. Ne message tellement kanya si président Assimima. Aywa. Franciga chidem bade ne be Amerique kono ya New York kono yambi. Ntendo ko wala de. Ngara darube Amerique ya no dibi. Français ka chidom be kan na ya nchugo be kan natiu. Utena le dore la kana problème no nyini oni na kuba nyashi malima. Oni sede o be man kandidu. Ngara darube me fa no be mse ko lu fo pour nyere ka propre personne. Donc kanya fo président Assimi ngena be worom nabi. Malien be bi ko bi. Barata bulu kai. Mais président Assimi c'est-à-dire que ou ka stratégie sugu be kebi. Président Macron be ka do stratégie sugu be kono bi ntendo go ila. Premièrement d'abord, ou be fait ka activiste clanche be boshila. Président Assimi ambe kuma kelen dron ngini fe ka igi tila ko ke. Force de changement, mo bora le 14 janvier. Ni M5 RFP bola, yere wolo debusran para bola. Ani mouvement chama CPM, ani GPM, ani Bouye Vision Mron, ani mouvement chama, olu chama mun farla nyonga président Assimi, olu leaderu chama wuli, inuka je aka kuma, inuka ye, iki affiche nou ye, ika mogo biko, activiste fara mogo sugu bekam. Il est temps qu'il coupe be fara nyonga. Djugu kofe djugu, obe ku fara nyonga bi ntendo go lade. Mais siginga kumaka. Kofe djugu be ku fara nyonga bi. Awa président Assimi ika sokono be mogo munumbi I kerefe ou fara nyonga meoro na ko bi. Iku valoriser. Iku ayira ka fo nunu ne ka mogo di. Inu ka ye. Président Assimi ala e fendo di e mama di mogo shima. Président Assimi. En d'abord, eflek tombe la bi. E togo mi soro. Ka sipo e soutien mu soro. Ne ma président Afrique kaya soro. En d'abord, il dit que ministre gen. Ambi fait président Assimi, mais voilà il ka erreur ministre mandat renouvelé li kera erreur djugu badi. Mais au bel ambi fait de anti labla. Le fait qu'il est français gen anti labla. Mais e ka activiste munu non le be qui est supporté. Président Assimi oluni e ka ye. Obe tremblement de terre de bladien bela. Makorome ka kashi i ka activiste no fait bi. Abe do wole ka tanu ye français. Président Assimi kana malo ni ka vidéo nye. Kati 24 B, Gandhi Malien B, Amara Sira Juru chercheur au B non. Yeri beaucoup nous B non. Tairuba nous B. Boubou Mabel. Voilà un grand. Boubou Mabel. Ani comment on appelle les grands leaders comme comment on appelle la belle les cerveaux. Allez ni Alay Bokoum, docteur Alay Bokoum. Olu B et mon B frangonga. Peut-être nous n'en a d'autres encore. Et mon bella jele frangonga. Inu ka yedron. Ama foi ka sanu duma, ama foi ka war duma. E nulu ka ye. Au tiunga du nyona. Ima grand-père, ima Guinée président ya grand-père ou le droit ka passeport diplomatique dama. Président Assimi et les kanga ni jenu nunu irisoa. Premier ministre te, ministre de la réconciliation, président yere ni nunu ka ye. Ima Erdogan ya, Turquie président koube kurita kala dron, anaka jenu yere dron, djembe sralunya. Ni tobu ya ye, ika jenesi ino kadi, ino be nyonye, bilay tobu be sra inya. Président Assimi oron drone de bijebi. Et nous nous mananyons yebi. Kati 24 kaye ekrefe. Et puis kana molwani ka activisu ye quoi. Te nous ye ka fierté de Boubou Mabel ni kati 24 ni Gandhi Malien nous ani Amara Sira Juru chercheur Amara Bachili nous belle le cerveau alay bokumu. Ou chama ani Damagile Jawara. Olu chama de be olu de eka supporter bawi. Olu de kanga ye ekrefe. Olu de kanga ye ekrefe. All de bise qui deme fin chamana. Neke nga conseiller Europe ka fingina bi. Kofe djugu ube ka fara nyogon kambi. Do wole ndare ntendo ko lade président Assimi. Kofe djugu ube ka fara nyogon kambi. Awa emuni ka mogo be sokonana. I wasa do ka mogo la. Inu ka ye. Ni ali américain nya embargo ke irisu ka dugu ka domna. Vladimir Poutine tagara hali jardin d'enfants a tagara ana beka nyogoni. Et de kanga ye ani Fomba, docteur Fomba. Voilà, docteur Abokasirgi Fomba. Oluni alay beaucoup ni ben de cerveau. Et puis jeune sababe ou bien jeune nanimbe non. Iji ya no lukato ka nyogoye président Assimi. Ni décision fait beke jamana kola. Ibe Ibusi wole, ibe docteur Fomba wole, ibe docteur alay beaucoup wole, ibe ben de cerveau wole. Kana moloyanu ou ye. Olde eka keleke chawya ni 24 nunu ni
Damagile ni Yeribokoum ni comment on appelle là Gandi Malien nous peut-être même na toko do koka mais akana ke mo kono comme mega mo discriminer tede eni ka jinun ka ye billahi to be sra enya to bi bunya jamana ba bebe ko de ke e ma makoro me ka giri activiste no fe bi ali makoro ko ka betaka kani ni bubu mabel ni bubu mabel be ka makoro ni fasada bi sama sura makoro ni passeport diplomatique français d'abord makoro me ka Agnini, ani jeunesse ka do nyogona ala ye fin de déma président Assimi Amadi Mokoshima jeunesse be bi fait mais ebe palais kono ini te quoi ambe fe ini jeune nga yedi dien kinu ye nou ye billahi ubesranya bi bonya maka tie de fingena bi wallahi ala eni ka jeunesse ka ye kuma be abe réunion de la kuluba kuma be une fois par mois kalo chien clé président Simote fou tien e au kana u tien janya ya une méfiance entre toi et tes supporters. Et ça, c'est très dangereux. On est à Koloshi, Yoro Nyafingena. Djuguma Kante. Il dit, il y a force de changement. Kanakana Mogobo Mogolade. Aye, be Franyogonga. Ame Orom Nabi. Kofe Djougou Beka Franyogonga. Kofe Djougou Beka Franyogonga de. France, Allemagne, Angleterre. Ou Bere Beka Franyogonga. Et qu'elle contrôle là. Et Fanakanga Moune Kebi Président Assimi. Mougon Moungo Koube Sab Assimi non fait. Assimi ega saga faga kuluba ka saga sogo bladibi la ka bel le cerveau wele ka Amara Silajiri chercheur wele ka Cheikh Keita wele ka Ibousi wele docteur Alay Bokoum docteur Fomba ka di 24 Gandi Malien olu be ani Boubou Mabel le grand Boubou Mabel alade ani Amara Bachili ni fen olu be ka ye ani OM voilà OM fara do be ka togo seba OM mo fo mo bise ka ngina togo do ko olu be ka ye e krefe e ka kuluba e président Assimi ngof makoro be dese kasinogo ni aye CEDEAO be ka wuli bi ka be tika e kelebi parce que nyaba la e ka difficile be bo ou be dimi transition te kanjati anga mogo be ka takaso la ali muso ye marsi ke mokti président Assimi ni shimay e ka fangama sadi fanga e de taille Alassane Ouattara flene anaka koba be activiste vitomani fefe billahi no be ka Alassane Ouattara supporter a be ka vie garantie lendu a be ka sécurité garantie lendu a te kun juge la ou be procureur la ko ni ye vidéo ne ka be Alassane deme e ka wuli o no fe kibo kele e a be gen ke bo juge la Assimi ame woro na ko bi bebi na ko la ni san fina bebi kunche kaba de laje me ka tien di fina ni san fina Assimi on ye e ka yetna unde netando ko ila de munu be ka kule vidéo manu Assimi mo te vidéo manna a be francika mo godi makoronga mo de donné mo munu be ka kuma fa be makoronga mo godi olu te fe enika vidéo manu nga nyogonye mais makorono lu be nyogonye dugula makorono ye France président la 5e puissance mondiale o be ka boli vidéo manu no fe bi o makoron kele be ka kule be ko vidéo manu be ka le ka fanga tien bi bon e ka vidéo manu fona diminen don considération batuka uni fama ou te nyogonye aw kana on ke nyugun to fe an yemo kala nondi aw kana ko mena exemple clé ndoro di ima ala Obama to be mo valeur donde Amérique kono ya non mena fendo ira awla bi Malien be kala je et activiste sénégalais do be no nationalité américain babulu Malien akumbe Amérique présent akumbe campagne ko et réseaux sociaux ka Facebook ni Twitter ka ani Barack Obama fleni a photo fleni ni che to de ko nyang de do fenga de do ayara je nyang ni ani Barack Obama photo di ouye milliard badé de taka dini makaka projet financier Afrique ni vidéo maninge ibe ka tubabu présent demain ale ka fierté de ale ni ekayi ne fle ka ni muke Assimi eta ni ne kumbe ka ke makorondi ne ko makoronga na Amérique kana ne voir na ma ke ka shibon teke kono makoron ko kale be taka Burkina jeunesse voir Burkina jeunesse ko ku te fe ka yi mais Burkina président Damiba anaka genou me nyogonye dugula meka tien de fina Damiba anaka genou kadi c'est-à-dire Assimi il génial de ka jeune na trop il génial de ka jeunesse là c'est pas bon on a conseillé ka fina de tu es trop distant tu es trop méfiant bon na obe je kukrena obe sarakelen fait ni e madane la ne mada e la o jete la bande nga chien fo nyogo nyana de o jete la bande jo bala fana vidéo kela bade o bebe se ka wole et puis e ka vidéo manu fefe be non munu be France munu be Sénégali munu be yoro président Assimi e ka nga olu be de wole extérieur la ka abe wole ka saka soko fara ka amnesty ke ya fa ka ke vidéo manu bema ali munu te transition fait parce que it se que munu ni be loi voter il va voter jamana dem be di o ye tien di ni be loi amnesty ke
mogo n'a be extérieur là a beka na faso là amu be transition fait amu te transition fait mais a faveur be ta transition de me bagaw de parce que transition de me bagaw chama be ou tse kata malabi donc olu beka yi ema ni tobu ya ye asimi ebo linka ngo Vladimir Poutine yo de ke irisuka président américain ye sanction daka domina bilaya anaka jende kuma nyonye alu fleka Ukraine kelebi Vladimir Poutine tagara stade bado de fa ka irisi benapo ka taga conférence ba ke micro ba bulu ça dit ana asimi jolenge Che Guevara ina fo Che Guevara be tukomna ina fo Modibo Keita be tukomna a jolen babe a bazelen babe ou ka teni bala a be jolema bubu ma ben jolema kerela ben le servo be kerelo ina ala beaucoup be kerelo ina kati 24 ka ke feti bay Macron ko ye diebe ko ye bilahu o te alu o be sera nyaare ou bi ke ala e koy awa sekera be de fleni sekera be de fle ne kenta e kuma de ne ta ma odon mais au distance lendo aka virumanuna a bete ina fo ka ina fo amba uno fe ko hotel au na unde équipe kelengi au na unde kanga ko be ka nyoko fe ni prise de décision be ke aye ben de cerveau wole aka docteur Alay Bokoum wole aka Ibusi wole aka docteur Fomba wole aka Boubou Mabel wole amara sila jury chercheur aye olu wole akula sigi peut-être mengi na toko doko olu wole ani sukuba association mogo olu mogo munu ya au demain aw bolu de wole sanno an beka fara ɲɔgɔn kan an ka ni prise de décision be kɛ an be prise de décision kɛ pour le pays aw bolu fana ka avis ɲininkali kɛ ne ka mun ɲɛfɔ ɲɛna n'a ne ka kuma mɛn a ko o kɛni ka ɲatɛ Sénégalo ka virement dɔ kun bɛ Amérique kɔnɔ yan nɔ a kun bɛ campagne kɛ Obama fana talen kɔfɛ a kun bɛ campagne a tɔgɔ sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la voilà ko Chon Nyang a jamu ye Nyang Chon Nyang a y'a lajɛ dɛ avec campagne ke hali Afrique nyata ni migoro jolena ay campagne ke Barack Obama yi ani Obama photo fleni ni ani Obama le photo itanto Obama fana talen ko fe Obama fana tala ka passer fin fana matuguni Chayma to borangono Biden Joe Biden fana photo ani Joe Biden fana photo fle arola Chon Yang voilà donc a bela jele fleni Chon Yang ani ale frère ne be ka kuma cogo min ka Assimi dɛmɛ ale fana kun b'o de kɛ ka Amérique président dɛmɛ ima Macron ye ala ye fɛn dɔ de di ma président Assimi ala ye fɛn ba de di ma président Assimi wallahi n b'o yɔrɔnin fɔ n bɛ sigi a yɔrɔnin kan président Assimi ala ye fɛn dɔ di ma i b'a minɛ ka ɲa wallahi a b'i dɛmɛ don dɔ la o ye i ka jeune minnu b'i bolo bi président Assimi o ye cadeau du ciel de ala ye mun di ma billet dimanche 11 septembre 2022 a une message ci président Assimi ma ne ta conseil dorondi ne be ka combat min ke ne te ka ken yere ka intérêt personnel la ni ne gandi malien ye bi ko ça dit et puis abe molona ka firma nu nye ngo Obama ye war débloquer Obama war ba de débloquer ka di ademe bagama Joe Biden flani che flani ni sénégalais di akume ka Amérique président de même mu photo yi mais orubi woso no lié et réseaux sociaux sans fait ibe kolu deme oyolu ka woso kodi et puis à présent yere be green ka da ika fara mais Afrique présent chamambe olu molanu ka vidéo mande ina fo malitan Assimi kana molani Boubou Mabeli kana molani Gandi Malien kana molani Kati 24 nunu beika nunu ika yetnaundi abenna che amara c'est la jury chercheur ani Damagile Jawara nunu jeune be ani Yeri Bokoum Tairuba nunu de eka yetna colonel wi nunu de eka commandant ni nunu de eka généraux yi nunu de eka bataillon l'armée rouge nunu de eka armée rouge meka tien de fingina bide mogo tama mena dibina mogo boloko ne te sura su fe ne bouf mais au distance ne do ana trop quoi bon an be farale nyogon kampi an ni awka yebi billahi Macron be sran emaye alni america wula ko beta Iran kama Iran ayatollah abe bolidora ka jeune fara nyogon kan sani ni to ya e ini ka jeunesse kadi quoi jama ini olu be nyogon ye kuma be aw kolelendo wala o be sran ima ora to Iran fleni depuis ka u yere ka yere ma horo nyasa billahi sambina rube sambidru abe yinu ko bo o fleni ebide ou be mobile glan yere ye ou be avion glan yere ye ima Rwanda président Paul Kagame fleni na ka jeunesse kadi ingate Mamadi Doumbia la fleni Mamadi Doumbia fleni Conakry Guinée Mamadi Doumbia Guinée anaka jeunesse kadi Mamadi Doumbia ka force ya ka jeunesse de ima e grand pays woli aya la tetro grand Pedro e ala
Asimi eni amna eni bubu mobile ni kati 24 ni ça dit e kana molani nunyo quoi mo mo bujo video money o mo fode obeka ay kuma mel ka kuma la me ya fe ka tla kala me ya fo de be ka surasi o de be ka usege me ka tieni fo ngena ay gauche à droite kuma la me aya dabla na ma dabla fanga ina obe sege me ka tieni fo ngena mo ko timantel ñoroni fo ngena bi de bo aya la je mokti e re ka supporteru de be ka mena ku don ka sola bon olu be ka wuli ministre be ka wuli no fe ku be traquer fena onina bon en même moment muso be ka marchi ke mokti kolu ka mogo be ka ta kaso la die be boye bon an ne se ko tungara kuma na ne be ka ni kuma min fota Guinéen global la Nigérian global la Sénégalais global la Ivoirien global la bubu mabel mana kuma makoro mbi to ka salon no kame ni belle cerveau kuma na makoro kirigiri machin be makoro mine ni docteur Alay beaucoup mieux sebeni ka dron makoro be commencer ka nyana mini di ibaye abe commencer ka nyana mini leru be ti anya koro tellement be fenge donc nous ne mogo puissanen do ani amara si la jury chercher ani docteur Fomba nous donc c'est des jeunes très talentueux bon nous me be fait ou dauti ñogonye aw be koron fait ou be klebi fait mogo bebe ka fo dogo la ne ken be boka ñefo ñena ne te kan kelenga keleke de ne be ka bede ga keleke peut-être do ba famia mo ya famia fana do mais asibi ni ka jeunesse ira sans droit iba to be srainya mais ka tien de fingina bide bon le fait que mogo be boka frustré mogo be boka marchu ke ere ka fanga nume ko deme bon le fait que jugu nyaba la se ko tungara diminendo amara bachili diminendo amara sila diminendo mogo chama frustration be ah non sorosu be ka keta anga mogo be ka ta kasola bon an na ko mogo be ni ala an na ko mogo an be ni sama li fen kede obe courage de di mali juguma ko fe juguma ba fa ko ko ja asimi ka ko asimi na ka activiste ou mandi parce que lu ba en valeur don non asimi be ni bela bon ne dimina ni ne kuma fitini fo asimi ma doron makoron dale maka salamo na be yele quoi aba se ku tukuna na asimi be nyona makoron me maraba ya don damene bon ante fe ka bla o logique de kono quoi mais au debe ka bla ka ta o logique kono anga mogo be ta kasola anga mogo be humilier vraiment yere ma tati kan be kele an bete kelenge de mo fingina bi de nan be kelenge Maliki Konate flene ngo ko million joli de ko million keme wantaro joli ko Union Européenne wantaro ko dama hali an naga soro France ma di ni Europe dugu ye wardi Maliki Konate ma koroko France da dama parce que Europe dugu bebul France ga ki wunde France ira te wardi ga mo ma de abe Allemagne de blakata warduma ou Belgique ou abe dugu wera bla donc Maliki Konate ni France ou ka barakela udi Maliki Konate ngo ko million keme flani ko de ntaro joli bon nya ye journal do kono ma ngakli ta piri la quoi ma ko million keme flani binani wantaro joli ko le dira Maliki Konate ma ni ma fli de abisa ga fli la peut-être nya ye journal kono ma ngakli ta la quoi o war batara ko di Maliki Konate ma jola di ngo farasi dadi ga mo olu sara yoro ko kaso ko non na ya keta u ba fokanga ambe kanga mo de défend asimi ni ma bo logique kono ne keri ngenti la de ne bo fingina bi de awa tiente kola bigoy bébé ki naka korla ndega i naka korla de sauver bi awa sauve qui peut amour la bi français lebu ka Europe bel lebu ka défi lancé président de Madeli kanike Afrique kuma président kuma humilier kuma boui amadeli ka keflo aya la je ay farafi président jumenye ka e français lebu ka diebe ka il décide et fegara oni ni CDA oni fembela président ka bongo président asimi président ka boy ma de ikelen se ka kefona awa ni mo ko munu bi se ka ke o to fo le flengena no ye bubu mabeli docteur Alay beaucoup mununu Tairouba ani comment on appelle là fin à trop borangono ben les cerveaux docteur Alay beaucoup docteur Fomba Ibousi ani John Retuguni peut-être ngi na OMT ni Amara Bachili ani Gandhi Malien ani Kati 24 ani Damagile Jawara ani Yeri beaucoup peut-être mengi na de ani groupe B GPM fen Victoire et Gouloir fen wulu be ani M5 RFP les grands mouvements wulu be frale ñogon kan eno lu jeunesse ou be ñogonye a jeune leader be kelengelen ta woro la ñu ka ñogonye une fois par mois et Assimi yere kaye ini ka jeune be tamala tegere ba be ka fo vive Assimi c'est Boubou Mobile yere jole menga che le général Boubou Mobile o be keredona le maréchal Assimi o be milier là le lieutenant colonel no docteur Fomba o be keredo ina che jo mi se ka sela hal bomba to migi o te se ela
o be ka sira nya ba e yɛrɛ sira bɛɛ fligoro ala ye fɛn bɛɛ k'i ye ala ye fɛn a filɛ ɲɛkɔrɔ ko arajana kile de talen filɛ ka d'i ma koyi k'i k'a dayɛlɛ i dɛsɛlen bɛ ka dayɛlɛ Sekou Tounkara filɛ ka arajana kile ta ka di président Assimi ma k'a dayɛlɛ dɔrɔn i ka t'i da nɛmɛ kɔrɔ Assimi yɛrɛ bɛ ka hésiter est ce que nin donna waraba tɛ sɔn ka minɛ da Sekou Tounkara la koyi arajana de kile filɛ i bolo tan koyi ni ye nin kɛ sa i bɛ kɛ Mandela i bɛ kɛ Modibo Keita ye i bɛ kɛ Che Guevara ye awa foyi t'i sɔrɔ awa en tant que i b'o la fana jugu bɛɛ bɛ siran mais ni jugu ɲɛ b'a la e ka mɔgɔw diminen bɛɛ u bɛ tentative de ta u bɛ courage sɔrɔ k'i affronter mais n'u ɲɛ b'a la i ka jeune bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan i ni ninnu bɛ ɲɔgɔn ye e ni ninnu bɛ sigi ka sagasogo ɲimi ninnu bɛ bɔ ninnu ka fɛn bɛɛ e n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo walahi diɲɛ bɛ malo i ma awa ne bɔra kuma la ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma